Passeport ye mun de ye? I b'a dɔn ko an bɛ don min na i komi bi n'o ye tubabusan 2022 ye. Mali passeport bɛ se ka don i ye jamana 27 de kɔnɔ k'a sɔrɔ visa t'i kun kab'i wuliyɔrɔ la. Wa o t'a bannen ye dɛ. I bɛ se ka taa jamana 32 fana kɔnɔ k'a sɔrɔ visa tɛ i kun. Nka n'i sera o jamana 32 kelen o kelen kɔnɔ, visa bɛ sigi i ka passeport kɔnɔ k'a daminɛ tile 14 na ka taa tile 30 la ka taa tile 45 la walima fo kalo 3 la. Visa ye mun de ye? Titre de séjour n'an b'a fɔ o ma ko sigisɛbɛn n'an ka taamadenw b'a fɔ o ma ko papier o ye mun de ye? Mali passeport a bɛ sɔrɔ cogo di? Sɛbɛn jumɛn ni sɛbɛn jumɛn de kan ka k'i bolo walasa i ka se k'a ɲininkali kɛ? Joli de don? I bɛ se ka don n'a ye jamana jumɛn ni jumɛn de kɔnɔ k'a sɔrɔ visa t'i kun? A ɲininen don aw fɛ aw ka video in bɛɛ lajɛ walasa aw ka se ka jaabi sɔrɔ nin ɲininkali ninnu bɛɛ lajɛlen na. N'i ye mɔgɔ kura de ye k'a sɔrɔ i m'i abonné an ka chaîne na an b'a ɲini i fɛ k'i abonné. N'an ka video diyara i ye k'a yira k'a diyara i ye ani ka video tila i ni kanubaga bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ. A k'an sɔni. Passeport bɛ se ka minɛ i n'a fɔ adamaden ka jɔnjɔn sɛbɛn dɔ. A bɛ se ka minɛ i n'a fɔ carte d'identité. Barisa a kɔnɔna na a tigi ja, a tɔgɔ, a jamu, a bangena san min na, a bɛ bɔ jamana min kɔnɔ, o de bɛ passeport kɔnɔ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, passeport ye taama sɛbɛn de ye ni jamana bɛɛ lajɛlen ka kan k'a di a ka jamana kɔnɔdenw ma n'u y'a ɲininkali k'a la. Maa o maa n'i ka kan ka taa jamana wɛrɛ la mun n'i ka jamana tɛ kelen ye, i k'a dɔn k'a fɔ ko passeport ka sɔrɔ i bolo o wajibiyalen don i kan. Visa ye mun de ye? Visa o ye bolonɔ ye mun bɛ sigi passeport sanfɛ ka yamaruya di passeport tigi ma walima taamaden ma a ka don jamana kɔnɔ, jamana mun t'a ka jamana ye ani ka waati kofɔlen dɔ kɛ o jamana in kɔnɔ. Visa bɛ di jamana ka nɔrɔbulaw de fɛ i n'a fɔ jamana ka lasigidenw n'o ye ambassade ye ani consulat ani fanga tigilamɔgɔ minnu bɛ jamanaw dancɛw kɔlɔsi. Visa suguya ka ca. Nka anw ka video in na an da bɛna se visa suguya 2 ma. A fɔlɔ nanzaraw b'a fɔ o ma ko visa à l'arrivée. O ye visa ye mun bɛ sigi taamaden ka passeport kɔnɔ n'a sera jamana kɔnɔ jamana mun tɛ a ka jamana ye. A filanan nanzaraw b'a fɔ o ma ko le visa électronique walima e-visa. Ale ye visa ye mun baara bɛ kɛ bɔlɔlɔ de sanfɛ n'an b'a fɔ o ma ko internet. A bɛ kɛ cogo di? Taamaden b'i sigilen to a nɔ la yan'a ka wuli ka taa jamana dunan kofɔlen na. A b'a ɲini jamana dunan kofɔlen fɛ bɔlɔlɔ sanfɛ a ka e-visa in d'a ma. Ni jamana dunan in sɔnna ka e-visa d'a ma bɔlɔlɔ sanfɛ a bɛ se ka wuli ka taa jamana in kɔnɔ ni o visa in ye. Nka ni jamana in ma sɔn a tɛ se ka wuli ka taa ten tɔ k'a sɔrɔ visa t'a bolo. Titre de séjour o ye mun de ye? Ni todunkan na an b'a fɔ ko sigisɛbɛn walima an ka taamadenw b'a fɔ mun ma ko papier. Ale ye sɛbɛn ye ni jamanaw b'a di u ka dunanw ma mun b'u yamaruya u ka to o jamana kofɔlen kɔnɔ fo waati kofɔlen min bɛ séjour in sanfɛ o waati ka dafa. Mali passeport kɔrɔ yɛlɛmana kabi avril kalo tile 4 tubabusan 2016 ni CEDEAO passeport kura ye n'a bɛ fɔ o ma ko passeport biométrique. Ale ye passeport ye mun bamayɛlɛmali ma nɔgɔn nanbara tɔw bolo. Wa passeport don fana mun bɛ se k'a to i bɛ se ka don CEDEAO jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔ k'a sɔrɔ visa t'i kun. Hakilina jiginna CEDEAO n'a bɛ fɔ o ma ko communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest. O ye farafinna jamana 15 de faralen ye ɲɔgɔn kan. Jɛkulu don mun sigira sen kan mɛ kalo tile 28 tubabusan 1975. Jamana 15 minnu faralen ni ɲɔgɔn kan jɛkulu in kɔnɔ o de filɛ nin ye: Mali, Nigeria, Benin, Burkina Faso, Guinée, Cap-Vert, Niger, Togo, Côte d'Ivoire, Gambie, Ghana, Guinée-Bissau, Libéria, Sénégal, Sierra Leone. Cakɛda minnu yamaruyalen don ka passeport di malidenw ma o ye Mali ka nɔrɔbulaw ye jamanaw kɔ kan n'an b'a fɔ o ma ko ambassade. Ani Mali yɛrɛ la cakɛda minnu yamaruyalen don k'a di o ye direction de la police des frontières ye n'o filɛ nin ye ACI 2000 la. Mali jamana bɛ sɛbɛn minnu wajibiya a ka jamana kɔnɔden kelen o kelen fɛ n'u bɛ taa passeport nɔfɛ o sɛbɛnw de filɛ nin ye: wolo sɛbɛn, carte d'identité, i ka passeport kɔrɔlen n'a b'i bolo walima n'i ka passeport kɔrɔ tununna papier mun b'a jira k'a fɔ k'i ka passeport kɔrɔ tununna n'u b'a fɔ o ma ko un certificat de perte. I ka carte nina walima i ka carte nina fiche individuelle. Sɛbɛn mun b'a seereya k'a fɔ i bɛ nin baara sugu in de kɛ. I ka furu papier n'i furulen don sɛbɛn mun b'a jira k'a fɔ k'i ye passeport wari sara bɔlɔlɔ sanfɛ n'a bɛ fɔ o ma ko e-voucher. O bɔlɔlɔ sira de filɛ nin ye. Mansaw ka yamaruya sɛbɛn n'i ye denmisɛnnin de ye mun ma san 18 sɔrɔ. Mansa fila bɛɛ lajɛlen ka taga i nɔfɛ n'u ka carte d'identité ye walima u ka passeport ye walima mansa kelen ka taga i nɔfɛ nka ni mansa filanan in ka papier ka taga fɛ
n'i ma san 18 sɔrɔ o la an bɛ don min na i komi bi n'o ye tubabusan 2022 ye an bɛ se k'a fɔ ko mali pasipɔri sɔngɔ k'a b'a ta sefa wari 10,000 na fo ka n'a bila sefa wari 15,000 la a sɔrɔli sɔngɔ falenni o bɛ bɔ n'i b'a nɔfɛ kalo 1 de kɔnɔ walima tile 3 kɔnɔ n'i ye diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen ta n'o bɛ bɛn jamana 220 ma mali pasipɔri bɛ n'i jɔ jɔyɔrɔ 81 de la taama hukumu kɔnɔ jamana wɛrɛw kan k'a sɔrɔ visa t'a kɔnɔ mali pasipɔri bɛ se ka don jamana 27 mun kɔnɔ k'a sɔrɔ visa t'a la Algérie, Bahamas, Barbade, Bénin, Burkina Faso, Cameroun, Cap-Vert, Tchad, Côte d'Ivoire, Dominique, Gambie, Ghana, Guinée-Conakry, Haïti, Hong Kong, Libéria, Guinée-Bissau, Micronésie, Niger, Mauritanie, Philippines, Sénégal, Sierra Leone, Nigeria, Saint-Vincent et les Grenadines, Togo ani Tunisie. Mali pasipɔri bɛ taa jamana 32 minnu kɔnɔ k'a sɔrɔ visa t'a kɔnɔ n'a sera visa bɛ k'a kɔnɔ nka yan'an ko jamana 32 in fɔ a ka kan an k'a ɲini an lamɛnbagaw fɛ ani an filɛbagaw fɛ u ka kunnafoni ɲininkali kɛ tuma bɛɛ lajɛlen na jamana ka lasigiden mun sigilen don u ka jamana kɔnɔ yan'u ka taa o jamana dunan in kan barisa jamanaw ka bɛnkan u yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se ka yɛlɛma waati o waati o de hukumu kɔnɔ an bɛna jamana 32 minnu fɔ aw ɲɛna sisan nɔ ni mali taamaden dɔ sera o jamanaw dɔw kɔnɔ ni mali pasipɔri ye u bɛ visa k'a kɔnɔ a dontɔla yɛrɛ nka jamanaw dɔw fana bɛ yen nɔ olu b'a ɲini i fɛ ko yanni i ka wuli ka se olu ma k'i ka visa de ɲini bɔlɔlɔ sanfɛ n'a bɛ f'o ma ko e-visa n'an da ser'o ma video daminɛ na o jamana 32 ye Burundi, Cambodge, Comores, Cuba, République démocratique du Congo, Djibouti, Iran, Kenya, Inde, Éthiopie, Gabon, Lesotho, Laos, Malawi, Maldives, Madagascar, Sainte-Lucie, Samoa, Palaos, Rwanda, Népal, Mozambique, Timor oriental, Suriname, Soudan du Sud, les Seychelles ani Somalie. O la an b'a fɔ ko ala ka taa ni ka segin nɔgɔya taamaden bɛɛ lajɛlen ye an tun bɛ fitinin mun dɔn mali pasipɔri ko la an y'o fɔ aw ɲɛna o la aw fana bɛ mun dɔn an kanubagaw n'an lamɛnbagaw ani an filɛbagaw a y'o fɔ an ɲɛna komantɛriw la a y'an ka videow tila an n'aw jɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ n'an ka videow diyara aw ye a y'a yira k'a diyara aw ye ani ka abonné an ka chaîne na ka cloche activé o la n'an ka video kura nana dɔrɔn i bɛ bɔ a kalama so dɔn yiri dɔn yɛrɛ dɔn ni ɲɔgɔn tɛ ala k'an dɛmɛ assalamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu